Anga foli ni waleɲumandɔ bɛ ka lase aw ma aw minnu bɛ nin kuma in na kɛmɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri 2 TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. An b'a fɔ yen ko nin ye a kuma selen ye ka daminɛ ni an ka jamana kunnafoniw ye. Minisiriso min ɲɛsin bɛ lakanako ma ale ni sini jamana ma ɲɛmaw u jɛra ka tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la, bɛnkan sɛbɛn min bɛna kɛ sababu ye ka cɛkɛɲɔgɔnya ka kɔrɔ don sini jamana ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya lakanako ta fanfɛ an ka minisiri min ɲɛsin bɛ lakana ma ale ni sini ma ɲɛmaw de jɛra k'u tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn in na ni ka labanna ka bonyamasegin dɔw fɛnɛ taara sini fɛ ka Mali sɛgɛrɛ. O bonyamasegin minɛnw de don minnu ye surasiya minɛnw ye. Nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra tarata tɛmɛnen minisiriso la, minisiriso min ɲɛsin bɛ lakana ma an ka jamana kɔnɔ. Kafunɛ Bacili bi walawalali kɛ an ye a ko kunkan. Nin bɛnkan sɛbɛn kura min ni a bolonɔ bilala Mali jamana ani Sini jamana ni ɲɔgɔn cɛ a ma lawuli fosi kama fo ka jɛɲɔgɔnya sinsin. Jɛɲɔgɔnya minnu bɛ ni jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ surasiya binakun kan. O de hukumu kɔnɔna na Sini ma ɲɛmaw ye dɛmɛɲɔgɔnya wale ta k'a ɲɛsin Mali jamana ma ni surasiya minɛn caman dili ye Mali lakana tigilamɔgɔw ma. Sini jamana ka lasigidenso min b'an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ, o lasigiden ɲɛma ka dantigɛliw la a y'a jira k'a fɔ nin bɛnkan sɛbɛn kura min ni a bolonɔ bilalen filɛ nin Mali jamana ani olu ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Sini jamana ye, ko musaka min ni olu y'a bɔ k'a don minɛn ninnu sɔrɔli da fɛ k'o bi t'i jɔ olu yɛrɛ ka wari la Sini wari miliyɔn 20, nka ko n'i y'a falen kɛ sefa wari la a bɛ t'i jɔ fo miliyari 1 ani miliyɔn 800 de la. A ko nin kɛlɛkɛminɛ ninnu ni Sini jamana filɛ nin ye k'a di Mali lakana tigilamɔgɔw ma, minɛnw b'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la pɛrɛnbaraniw kɛlɛli kama ani u tiɲɛninɔw kunbɛli kama. Parachutiw o n'a ɲɔgɔnna fɛn caman olu de b'a la. O b'a yira k'a fɔ hali bi dɛmɛɲɔgɔnya kanu bɛ Sini jamana yɔrɔ k'a ɲɛsin Mali jamana ma. Nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kun de ye k'o sɛbɛntiya walasa jɛɲɔgɔnya duman min bɛ Mali jamana ani Sini jamana ni ɲɔgɔn cɛ o ka se ka sinsin. Mali minisiri min ka caw bɛnnen don surasiya ani surasikɔrɔw ka kow ɲɛnabɔli ma. Ale y'a jira k'a fɔ ko ni minɛn caman minnu filɛ nin ni a bɔra Sini jamana yɔrɔ k'a di Mali jamana ma k'a bɛna kɛ sababu ye hali bi ka Mali jamana lakana tigilamɔgɔw ka seko an'u ka dɔnko de walankata ani wilikajɔ camanw kɔnɔna na k'u ka sebagaya bonya juguw kan. Jango an bɛ waati min na i n'a fɔ komi bi ni wilikajɔw fanga cayalen don Mali jamana kɔnɔ. Minisiri ka dantigɛli kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Bubakar Keita tɔgɔ la gouvernement jamakulu bɛɛ lajɛlen ani Mali jamana kɔnɔ den kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko ale bi foli ani waleɲumandɔ ta k'a ɲɛsin Sini jamana ma ni waleya ɲuman in na. Waleya ɲuman min ni a bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka Mali jamana ani maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka danaya kuraya ka ɲɛsin Sini jamana ma ani teriya sira ni jɛɲɔgɔnya sira minnu bɛ ani ɲɔgɔn cɛ ni k'olu fana sinsin. O sigi kun cɛlen kɔfɛ Mali surasiya ani surasikɔrɔw ka minisiri a ye sigi dɔ kɛ ni faransigaw ka ciden dɔw ye minnu ka caw bɛnnen don surasiya ani lakanako ɲɛnabɔli ma. O sigi in fana kɔnɔna na jɛɲɔgɔnya min bɛ Mali jamana ani Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ da sera o ma. Da sera kɔrɔfɔ filanan min fana ma o ye lakanako lahalaya ye. O cidenkulu in ɲɛmaamuso y'a jira k'a fɔ ko ale kan k'i damaga kɔrɔfɔ o kɔrɔfɔ la ko Mali minisiri yɛrɛ da sera olu bɛɛ lajɛlen ma. A ko nka an bɛ waati min na i n'a fɔ komi bi Kidali marabolo kɔnɔ lakana sabatili yen nɔ k'o ye ko gɛlɛn belebele ye. A ko jɛkulu sigilen don senkan Faransi jamana yɛrɛ bolo minnu ka caw ɲɛsinen don basigi kɔlɔsili ma Mali jamana kɔnɔ. An bɛ don min na i n'a fɔ komi bi ko Mali lakana tigilamɔgɔw ka seko n'u ka dɔnko bonyalen don kosɛbɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko o min yɛrɛ ye faransigaw ka jɔrɔna ko belebele ye wa ko dɛmɛɲɔgɔnya min n'u b'a ta k'a ɲɛsin Mali jamana ma lakanako binakun kan ko a laɲini de ye o fana ye. A ko tiɲɛna Mali jamana lakana tigilamɔgɔw u b'u seko la wa k'olu nisɔndiyara ka sanga ni o waleya ye. Faransigaw ka nin ciden ɲɛkun in a ka dantigɛli labanw na a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Faransi wasabulon kɔnɔ wasadenw ye k'u yɛrɛ b'a la ka kɔlɔsili kɛ ka ɲɛsin Aligérie bɛnkan sɛbɛn waleyali jateminɛli ma walasa bɛn ani kelenɲɔgɔnya o bɛ se ka sabati Mali jamana kɔnɔ. An ka jamana diinɛko ni batoko minisiri Thierno Assa Diallo ale ye munumunuzalo dɔ jujɔ min daminɛna Niger ani Tchad la. Taama kun tɛ dɔwɛrɛ ye farafinna cɛcɛ kana jamana duuruw ka lajɛ hakili jagabaw bɛ se ka kɛ ani yema ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ wale dɔ kun ka wale min kɛmɛ ka an ka jamanaw sɛgɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya ka silamɛya diinɛ yɛrɛ ka a lanɔgɔ ni bamanjiya wale do kumaɲɔgɔnyaw bɛ se ka kɛ o kan cogo min. O tɛmɛnen kɔfɛ Thierno Assa Diallo an ka minisiri ani nin jamana ninnu diinɛ ɲɛmaw bi laban ka hakili jagabaw kɛ min bɛ se ka to an ka silamɛya bɛ se ka bila a minɛnkɔrɔ kɔnɔ ni o ye bɛn sabali ani ɲɔgɔn ganu diinɛ ye. Nka Tata Ture bi walawalaliba kɛ an ye o ko kun kan.
diinɛ faamuyaliko jugu ani dantɛmɛ wale min na be sahɛli jamanaw la o kɛlen do kamanagankoba ye sahɛli jamanaw ma n'o be tali kɛ Niger, Chad, Burkina Faso, Mauritanie ka fara Mali jamana kan walasa ka dansigi nin dantɛmɛ waleya nunu na ani ka kɔlɔlɔw kunbɛ diinɛ minisiri n'o ye Tierno Amadou Oumar As Diallo ye ale y'i kunda Ɲame ani Ɲamena kan walasa ka mɔgɔw la kunnafoniya silamɛya diinɛ kɔrɔlen na nin taama ye a ka wulikajɔ fɔlɔ ye kadara kɔnɔ min ye mɔgɔw la faamuyali ye silamɛya diinɛ ɲuman kɔrɔlen na nin jamana fila in na diinɛ minisiri ye diinɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka fara cakɛda dɔw ɲɛmɔgɔw kan minnu ka baara ɲɛsinen do diinɛ koɲɛw ma u ka masalaw bolila hakilina minnu kan o de ye ka fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ minnu be se ka na ni sababu ɲuman ye ka na ni bɛn ni kelenya sigili ye sahɛli jamanaw la diinɛ minisiri y'a yira k'a fɔ u ye jateminɛw kɛ u ka jateminɛ labanna fɛn min na o de ye nin dantɛmɛ wale min n'a be ka kɛ ni kun yɛrɛ ma dɔn a kɛli la diinɛ minisiri ale y'a yira k'a fɔ jamana tɛ se k'i ba don diinɛ koɲɛw la nka jamana jɔyɔrɔ ye fɛn min ye o de ye ka waleya dɔw sigi sen kan min be se ka na ni sababu ɲuman ye ka jamana kɔnɔdenw bali diinɛ faamuyaliko jugu n'a dantɛmɛ wale la o de ye jamana jɔyɔrɔ ye diinɛ ko la Chad jamana ma ɲɛmaw ka fɔ la olu y'a yira k'a fɔ fantanya ka fara faamuyalibaliya kan olu de ye sababuw la belebeleba ye min be se ka na ni diinɛ faamuyaliko jugu ye a n'a dantɛmɛ wale wa nin ye diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye u ka laɲini an'u sinsinbere ye fɛn min ye o de ye bɛn ni kelenya sabatili o be se ka sabati togoya min na sahɛli jamanaw la nin kɛnɛ in kan diinɛ ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn kun b'a kɛnɛ kan u bɛɛ y'a yira k'a fɔ u ka wulikajɔw bena boli ladilikanw dili bɛn ni kelenya sira kan u ka diinɛ kofɔyɔrɔw la diinɛ minisiri n'o ye Tierno Amadou Oumar As Diallo ye a ka nin taama yi laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɔ n'a kɛra ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ni diinɛmɔgɔw ye sahɛli jamanaw la banbanciya waleya min n'o be ka kɛ diinɛ kɔnɔ n'o ye diinɛ faamuyaliko jugu n'a dantɛmɛ wale ye u ka jɛ ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma togo min na ɲɔgɔn fɛ u be se ka dankari kɛ ni waleya jugu nunu na sahɛli jamanaw la nin jamana fila kɔfɛ n'o ye Ɲame ani Ɲamena ye diinɛ minisiri be n'i kunda Burkina Faso ka fara Mauritanie kan kadara kɔnɔ togoya min na mɔgɔw be se ka silamɛya diinɛ kɔrɔlen ɲuman faamuya. Pèlerinage national catholique Kita 2016 o bi kɛ novembre kalo tile 26 a n'a tile 27 chrétien diinɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya catholique olu ka ɲɔgɔnkunbɛba don min bɛ sigi sen kan Kita san o san wa chrétien olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ye a labɛn minnu ni olu bɛ sen na o de kosɔn Sherifla TV an wulila ka se chrétien diinɛ ɲɛmayaso ma an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya catholique Monseigneur Jean-Zerbo fɛ labɛn minnu bɛ sen na olu bɛ se ka si dɔn maa minnu kɛra sababu ye k'a lase an ma Ustaz Ousmane Kane ani Ibrahima Kulibali. Chrétien catholique bɛ deli ka pèlerinage dɔ kɛ Kita san o san a bɛ kɛ novembre kalo banduma a pèlerinage yɛrɛ kɛ kun ye mun ye munna a bɛ kɛ Kita a bɛ kɛ Kita sabu mon père fɔlɔ minnu nana ka na kibaru duman lase anw ma olu sera Kita san 1800 bɔɲɔgɔnko la an b'a fɔ min ma tubabukan na 1888 o novembre kalo tile 20 o sera Kita o don ani o mɔgɔ fɔlɔ ninnu fana banna ye o kaburu bɛ ye o de kama Mali chrétien catholique bɛ san o san u bɛ taa hiji la yen o b'a fɔ hiji an b'a fɔ pèlerinage u bɛ taa pèlerinage la yen pèlerinage yɛrɛ kun ye mun ye olu selen Kita tuma min na u ye bɔgɔ dɔ ta Kita bɔgɔ ka mariasenu ja dilan ka dulon kulu sanfɛ ye donc san o san an bɛ taa an tɛ taa mariasenu deli dɛ mariasenu ye adamaden de ye an tɛ taa mariasenu deli an bɛ taa ka taa bonya ka bonyamasigi k'a ye ale de ye Jésus ba ye an bɛ taa ka taa bonyamasigi k'a ye k'a ɲini a fɛ a ka den deli an ye a ka fa Ala deli an ye Mali bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na ɲina pèlerinage o thème ye mun ye an b'a fɔ tubabukan na thème ko Maria hinɛciya masamuso delili kɛ an ye hinɛciya masamuso delili kɛ an ye ɲina thème ye o de ye organisation nasira la ni k'i bɛ taa pèlerinage la a dun tɛ kɛ Bamakɔ yan a bɛ kɛ Kita transport bɛ kɛ ka taa Sikasokaw olu bɛ taa u yɛrɛ ka kariw la Segukaw bɛ taa
motikaw olu fana bitaw yɛrɛ ka kare la sangaw olu bi se yan akila olu bi se yan jumado wula fɛ olu bina siya an olu bi jɛ ka bɔ yan sibiri sɔgɔma k'an kunda kita kan o kuma bato bi sɔrɔ ka daminɛ bato bina daminɛ cogo min na wula fɛ bato bi kɛ an bi procession kɛ ka taa kulu kan procession bi kɛ buji bi mɛnɛ an bi procession kɛ ka taa kulu kan bato dɔ bi taa kɛ kulu kan ye fɛn caman bɛ ɲɛfɔ an ye teatire bɛ se ka kɛ ka diinɛ fɛn dɔw ɲɛfɔ an ye o n y'a fɔ cogo min na o bɛ sangaw bolo n'o banna an bɛ segin ka na bato bi continuer fo ka taa dugu jɛ sabu an y'a fɔ cogo min na pèlerinage de don kɔɲɔ tɛ ayiwa manifestation wɛrɛ tɛ ala deli don ala bato don mɔgɔ bɛ si so kɔnɔ église ba in kɔnɔ ka bato kɛ ni dugu jɛra sibiri don sɔgɔmada fɛ o kuma an bɛ bato ba kɛ kita église kɔnɔ ka nin bɛɛ kuncɛ ni o bato ba kɛra an ka jate la an ka mali ɲɛmɔgɔ caman bɛ se a bato in kɛnɛ kan kɔrɔlen ministère du culture o kɔni bi taa n b'a fɛ ka appel min lancer mɔgɔw ma wele min ka weleweleda min kɛ k'a lase mɔgɔw ma ɲina an y'a ŋaniya ka yɛlɛma dɔw don pèlerinage in taabolo la yɛlɛma fila de donna la yɛlɛma fɔlɔ n ye mobiliw taa cogow fɔ nka ma terrain fɔ mɔgɔ dun delilen don san o san o b'a ye terrain bɛ taa terrain ma sɔrɔ ɲina donc car dɔw taara u ka kariw la kariw bi taa mais dɔw bi taa o fana u ka mobili la dɔw yɛrɛ bi taa moto la n y'a mɛn ko dɔw taara moto yɛrɛ la nka min bɛ yen a ka kan ka min dɔn dɔw taara o sen na kabini ntɛnɛn don sɔgɔma u bɛ bɔ kati u bɔra kati ntɛnɛn sɔgɔma u bɛ taama fɔ kita nka ni pèlerinage banna u bɛ segin mobili la. adema psg fanga ɲini jɛkulu ye kunnafoni dikɛnɛ dɔ sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u ka bolofara min bɛ sigida 2nan na ni o ye commune de a section ka lajɛ ka kunnafoni di mɔɔw ma u kanubaw ni u lapasabaw kalata kɛcogo ka kalata min kɛra mali fantan naani bɛɛ lajɛlen la dimanche tɛmɛnen novembre kalo tile 20 ni a ɲɛsinnen don maire sigi ma u y'a jira k'a fɔ ko dɔw kɛra ko bɛnbaliw la min ma bɛɛ u ma kunnafoni dikɛnɛ in sigikun dekun ye o ye ka se ka o walawala maaw ye a kɛra u yɛru jabala la commune 2 la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ fangaɲinijakulu minnu ni u diɲɛ kun bɛ ka lisi kelen kɛ olu maaw kun bɛ a kɛnɛ kan Sherifla TV kunnafoni ɲinina min kɛra a baaraw seere ye o ye Usumani Sogore ani Samba Tarawele. Fangaɲinijɛkulu adema PASJ a ka bolofara min bɛ sigida 2nan na commune 2 ani fangaɲinijɛkulu wɛrɛ minnu jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma sigida ɲɛmaa ɲini kalata baaraw kama u ye kunnafoni di kɛnɛ sigi tarata walasa ka walew kɔn wale minnu kɛcogo ma ɲa kalata don ka kɛɲɛ ni novembre kalo tile 20 tɛmɛnen o élection na mun de kɛra dimanche don aw bɛɛ b'a kalama fɔ ni mɔgɔ ma yala dimanche élection don commune 2 ta jugara ni bɛɛ ta ye u ye wari di mɔgɔw ma carte nina 400 1000 1000 k'a di mɔgɔw ma pour que ka taa voter Medina Kura 35 bureaux de tun bɛ yen u y'a kɛ 37 bureaux u ye urne 2 fara kan législative la u y'o ɲɔgɔn de kɛ Medina Kura 35 bureaux de bɛ yen u y'a kɛ 37 ka 2 fara kan komi an bɛ ɲɔgɔn na kɔlɔsi an y'a signaler min kɛ administration mɔgɔw ma u ko k'olu t'a kalama urne bɛna ka bureau kɛ 37 aw t'o kalama donc an y'o o problème an y'o o résolu an ye compte kɛ y'a dɔn ni élection banna an bɛ déléguéw de ta déléguéw bɛ bureau bɛɛ de kɔnɔ an ka déléguéw nana ni résultat ye an ye compte kɛ min kɛ sufɛ an y'a ye compte nin na anw bɛ mɔgɔ 11 de sɔrɔ conseiller la RPM ni CODEM olu bɛ 14 sɔrɔ minnu dalen don an kan n'o ye URD ye olu bɛ 8 sɔrɔ MPR o bɛ 6 sɔrɔ an wulila n'o ye sufɛ a papier bɛɛ b'an bolo a papier filɛ nin papier authentique certifié u ye mun de kɛ aw ɲɛ t'a la nin ye RPM CODEM ye nin bureau kɔnɔ u ye 25 sɔrɔ
u ye mun de kɛ u ye zoro kelen fara ni 25 k'a kɛ 250 u ye bureau 2 bureau 3 RPM Codem 31 u ye zoro kelen fara o kan k'o kɛ 310 donc hippodrome na u nana mɔgɔ 1333 o ye joli ye 1333 o de nana fara u ka fɛn kan donc sɔgɔmada fɛ 10 heures an ka mɔgɔ min bɛ gouvernorat la o ko hippodrome na ko RPM ka kodi yɛlɛna ko 1333 farala kan donc au lieu de 14 tan naani tan kɔnɔntɔn u ye tan kɔnɔntɔn sɔrɔ donc an ma dɔwɛrɛ fɔ an ye gouverneur an ye sɛbɛnni k'a ma an ka déléguéw ka papier an ye URD ADEMA MPR délégués signé par président ka signature bɛ min na an ye lettre kɛ k'a di gouvernement ma sɔgɔmada in na gouverneur ma u ka segin compte kan sigida filanan muso ani a denmisɛnninw u ma to kɔ ni kunnafonidi kɛnɛ sigili senfɛ wa u labana ka wele de ɲɛsi an ka jamana ɲɛmaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ka baara bɛ ɲɛsi kalata koɲɛw ɲɛnabɔli ma u ka fɛɛrɛw sigi sen ka teliya la ka se ka fura sɔrɔ ni gɛlɛya ninnu na an ye élection kɛ élection tɛ dɔwɛrɛ ye compétition de don an bɛɛ bɛ bɔ n'a hakilinaw ye ni hakilina diyara jama ye u b'i ta donc n'i ye min sɔrɔ la o y'i garisɛgɛ ye o de kɛra anw fɛ yan commune 2 la mais an ye mun ye an ye min sɔrɔ danaya min dara an kan o de bɔsira an na ko an n'a man kan alors que minnu kan k'a d'an ma olu y'a dɔn k'an n'a ka kan k'a d'an ma cogo di mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'o bɔsi an na donc an k'o de la an tɛ jɛn n'a ye an musow surtout an b'an denw ka avenir de kunna n'o tɛ anw si bɛ yɔrɔ min dɔ kɛra sa o mais an denw ka avenir mais n'i y'a ye an bɛ bɔ ka nin bɛɛ kɛ an ɲɛ bɛ avenir la sira min kan a tɛ sira ɲuman de kan n'an tora nin na an bɛɛ de bɛ firi a kɔnɔ donc yan'an ka s'o ma bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ donc an kɔni bɛ ka appel de lancer famaw ye u k'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la nin ko in bɛ se ka dabila pour que fitinɛ ka se ka bɔ jamana kɔnɔ parce que mécontentement cayalen don fan bɛɛ sur toutes les structures bɛɛ de diminen don kow la donc u k'a lajɛ an ka taa ni kow ye tiɲɛ kan parce que nous sommes dans un pays démocrate franchement an b'o appel de k'u fɛ yanni a ka ko kana na taa yɔrɔ jan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni fanga ɲini jɛkulu damadɔ minnu farala ɲɔgɔn kan a tɔndenw u labɛnnen don ka nin koɲɛ in se madama f'u ka taa jaabi wasalen sɔrɔ o de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Côte d'Ivoire ka jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ye taama dɔ kɛ ka ɲɛsin Faransi jamana ma min senfɛ a ye a jira k'a fɔ farafinna jamana minnu ni olu bɛ ka jira k'a fɔ u k'u yɛrɛ ta ka bɔ diɲɛ selekirandi setigi jamanaw ka kiiri bulon cour pénal international CPI tɔnden ɲa la ko ale ka jamana bɔni kan dɛrɛ a ko nka fɛn min fɛnɛ ka d'a ye jamana sababu minnu y'a jira k'a fɔ u bɛ bɔ farafinna a ka dan o ma wɛrɛ fɛnɛ kan'a fɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara k'a fɔ ko Kolowari b'i yɛrɛ ta ka bɔ CPI tɔndenya la a ka gwɛlɛ barisabu ka da ka bi na jamana ɲɛmakɔrɔ Laurent Gbagbo ka kiiri bɛ senna ye min ni ale sera ye jamana kuntigisigi kɔfɛ kalata mankanw sababu la min kɛra sababu ye ka maa ba saba ɲɔgɔnna bɔnɛ ani na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Camerounikaw fɛ yen nɔ a gaɲakayanfa ka dibi tilebiyanfa ka u ko mara min ma ko Bamenda marabolo filaw de don minnu ye anglais fɔma yɔrɔw ye Cameroun jamana kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ fanga sinamatɔnw fɛnɛ kanubaw fɛnɛ ka yɔrɔ de don u bilama tile fila ye ngalayalen don ka sabu kɛ lɔgɔli karamɔgɔw minnu bɛ yen u y'a jira k'a fɔ olu ni nazara kɛrɛnkɛrɛnnenya Faransi kan fɔ lɔgɔli karamɔgɔw ko damakɛɲɛ tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u b'a fɛ lahɔrɔma bɛ lahɔrɔma la o ɲɔgɔn ko ka jɔ u yɛrɛw ye u ka lakɔli karamɔgɔya la o de taara yɛlɛma k'o kɛ fɔ Bamendakaw bɛ ka wuli ka jɔw de kɛ sa ko fɔ yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ de ka di u ma u k'u yɛrɛ ta ka bɔ Cameroun fɛ fanga sinamatɔw minnu ni olu bɛ yen u y'a jira k'a fɔ maa naani de bɔnɛna a nin na Congo Kinshasa jamana kɔnɔ denmisɛnnin jɛkulu fila bɛ yen olu farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛnɛ dɔ sigi sen kan kɛnɛ min senfɛ ni u ko Bayi Joseph Kabila o kɔrɔ ye e ka manda banna o tumana e tɛ Congo Kinshasa jamana ɲɛma ye bilen o kɛnɛ min ni a sigira sen kan denmisɛnnin jɛkulu fila minnu don Lucia ani Filimbi u y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛma Joseph Kabila ka manda banna ni kalata tɛna kɛ ɲinan kɔni o kɔrɔ ye ko jamana kuntigi tɛ bilen u y'a jira fana k'a fɔ don tɛmɛnenw na jamana ɲɛma Joseph Kabila a n'a kanubaw ni fanga sinamatɔ dɔw jɛra ka tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn min na ko olu t'o bɛnkan sɛbɛn in lakodɔn olu bɛ fɛn min kɔni dɔn Bayi jamana ɲɛma Joseph Kabila i ka waati banna i k'an bɛɛ
Maroku jamana ɲɛmɔw olu kɛnkunbɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Guinée équatoriale faaba la Malabo ka sabu kɛ farafina ni arabula bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nka Maroku y'i yɛrɛ ta ka bɔ a kɛnɛ kan wa ni arabula jamana caman fɛnɛ don ka sabu kɛ maa bɛ maa la olu dɔw yɛrɛ kɛnɛ kan minnu ni u kun da fɛ olu ka ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u ka kɔnɔ min filɛ nin ye Maroku ni Espagne ni ɲɔgɔn cɛ ni a yɔrɔ bɛ wele ko Front Polisario mɔgɔw ka yɔrɔ aya u ka yɔrɔ ma ko Sahara Occidental o maa minnu yɛrɛ kɛnɛ kan o de ma bɛn Maroku ma ɲɛmɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a darapɔniw kun bɛ ka fili balanbele Maroku ma ɲɛmɔw y'a yira k'a fɔ u tɛ diɲɛ ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u ka minisiri min ɲɛsin bɛ jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma o y'a yira k'a fɔ a kun man kan cogo si la farafina ani arabula ka ɲɔgɔn kunbɛ Malabo Guinée équatoriale faaba la olu ka nin kɔnɔ in mɔgɔw ka ye a kɛnɛ kan ka sabu kɛ san 1984 don min na Maroku b'i yɛrɛ ta ka bɔ farafina tɔnba Union africaine kɔnɔ n'a kun bɛ wele ko OUA a kɛra nin maa ninnu de nɔfɛ farafina tɔnba o donni kama a y'u lakodɔn o de kosɔn Mohamed Sise fa ni o kun bɛ wolo ka o don Assane II ale y'i yɛrɛ ta ka bɔ Union africaine kɔnɔ a bilama bɛ k'a ɲini k'a bɛ segin nka n'a ma ɲɛ ko k'u bɛ nin cogo in na a laban bɛ sɔn ka gɛlɛya. Ami aw ladɔnniya k'a fɔ Afrique du Sud jamana kɔnɔ Jacob Zuma a bɛ se ka ye kiiribulon ka sa barisabu ka da kan min ye rapport min ni o bɔra a kan ka jira k'a fɔ a ka fanga kɔnɔ a kɛn kun bɛ ka fanga in don maaw de bolo minnu tɛ Afrique du Sud yɛrɛ jamanadenw ye waritigibaw minnu lasuli ye Inde jamana ye u k'u ma ko Guptalakaw sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra ni o kɔni jɔra Jacob Zuma la k'a fɔ a kɛra o baaraw kɛbaa ye fanga sinamatɔ min bɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔ ni a bɛ wele ko Alliance démocratique olu sera bɔgɔ jeninen kan ni ka plainte don k'a fɔ u mago bɛ jamana ɲɛmaa Jacob Zuma na bɔgɔ jeninen kan walasa fɛn minnu wale filɛ nin ye ka ɲɛsin a ma kiri bɛ se ka taa jalatigɛ cogo min na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye faama minnu ni u ko olu ma ko HAWK olu ye lakana tigilama kɛrɛnkɛrɛnnenw de ye minnu fana ye kɔrɔfɔ in sɛmɛndiya k'a fɔ DA ni o ye fanga sinamatɔn jɛkulu in ye u ka plainte sera u ma wa don nataw la u bɛna wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin Jacob Zuma ma ka sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ. Ameriki mara la jamana min bɛ wele ko Colombie bibi na bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kalama k'a fɔ tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn dɔ la olu n'u ka mamurutilen jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ wele ko FARC san 50 ɲɔgɔnna de kɛra mugu ni kisɛ o bana mininen don jamana Colombie a ɲɛmɔgɔw ani mamurutilen jɛkulu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ tɛgɛnɔbila sera ka kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la min bɛ mugu mankan da ka bɛɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ nka jamana ɲɛmɔgɔ minnu ni kulu marabafɛntigi ninnu jɛra k'u tɛgɛnɔbila bɛnkan sɛbɛn la a kun tɛ se ka tɛmɛ fiyewu fo tɛmɛ ka kɛ ni a ye foroba kalata dɔ de senfɛ ni o ye référendum ye min kɛra octobre kalo tile 2 tɛmɛnen a senfɛ jamana de fanba y'a jira k'a fɔ jɛn tɛ kɛ ni a ye bɛnkan in ka se ka tɛmɛ barisabu ka da ka yɔrɔ bɛ yɔrɔ la olu ma jɛ ni o yɔrɔw ye o yɔrɔw tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu kɛra FARC maa ɲɛmɔgɔw ye ni olu ye ni u tiɲɛ Colombie ka denw na k'a fɔ ko jamana sariya o ye a jira k'a fɔ olu tigilamaw ni kasoladenw ka hali n'u ma sɔrɔ tɛgɛ la tiɲɛ dɔw bi tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan la ka mankan ban nka minnu bɛ yen nɔ ni kiiri ye olu jalaki ka tɛmɛ olu yafa tɛ se ka kɛ u kɔ fɔ u ka na kiiri binaku ka kelen filanan FARC maa ɲɛmɔgɔw ka tila k'a fɔ ko olu bɛ se ka politiki binaku ka jɔyɔrɔ ɲini a y'a ko u tɛ jɛ ni o yɔrɔw ye bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ o de y'a to forobakalata senfɛ a ma se ka sira sɔrɔ u ye yɛlɛma dɔw don a la k'a dilan jamana ɲɛmaa ale min kɛmɛ k'i cɛsiri a ko la ni o ye Juan Manuel Santos ye ani FARC maa ɲɛmaa Rodrigo ni a kamalenya tɔgɔ ye ko Timochenko u kɔni y'a lajɛ k'a dilan kura ye a y'a ko alamisadon novembre kalo tile 24 nata jamana ɲɛmaa a bɛ n'i tɛgɛnɔ bila a la min bɛ se ka to jɛmi kɛ ni a ye nka fanga sinamatɔ minnu ni olu bɛ Colombie jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana ɲɛmaakɔrɔ Alvaro Uribe ale min ni jamana ɲɛmaa bilama ti ɲɔgɔn kan fɔ Juan Manuel Santos a y'a jira k'a fɔ hali bi u tɛ se ka jɛn n'a ye barisabu ka d'a kan o n'a ɲɔgɔnna yɛlɛmaba ma kɛ bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔ. Ameriki États-Unis Donald Trump a ye dantigɛli dɔ kɛ sa maaw mɛn kun bɛ k'a ɲɛnafilɛ a y'a jira k'a fɔ ale ka tile 100 minnu ni a bɛn'o kɛ Ameriki ɲɛmaaya la a b'a fɛ ni ka baara damadɔw bɛ yen ka maaw hakili lasɔmi olu baaraw la a ye ko in kɛ ja ye miniti 2 ɲɔgɔn na ani sekondi 38 min kɔnɔ a bɛ ka jira k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn bɛ bɛnkan sɛbɛn na Ameriki jamana ni jamana dɔw ni ɲɔgɔn cɛ a b'a fɛ ni ka fu siri olu dɔw da la u kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u ko min ma ko partenariat transpacifique jamana 12 Ameriki jamana bɛ u la u jɛra k'o tɛgɛnɔ bila o bɛnkan sɛbɛn la min bɛ sɔrɔ siraw yiriwali ko fɔ a ko a laban a bɛna jira k'a fɔ o bɛnkan sɛbɛn ka jɔ bɛnkan sɛbɛn jama bɛ Ameriki jamana ni jamana caman ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛna lajɛ k'olu si filɛ ko kura Donald Trump a ye a jira k'a fɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli o ɲaɲani ani o wulikajɔ kɛra sababu ye fanga kɔrɔ tigilamaw fɛ Barack Obama ka fanga ka min ye a ye mansimafɛn ye k'o dilali lanɔgɔ Ameriki jamana kɔnɔ a baara ta Ameriki jamana ka sɔrɔ faama dulon bɛɛ la
ko ale bɛna lajɛ ka ko sɛgɛsɛgɛ ko kura min bɛ se ka to mansimafɛnw bɛ se k'u ka baara kɛ bari sabu ka d'a kan u kɛtɔ k'u ka baara kɛ u bɛ kɛ sababu ye ka nafaba de lase Amérique jamana ma bari sabu ka d'a kan maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ kɛ a baara kɛbaaw ye olu na se ka bɔ wɔsi numɔ Barack Obama a labanna ka visa min fɛnɛ nɔgɔya dunanw ye ka visa ko kɛ marabatigɛ ye Donald Trump ka fɔ la ko a bɛna lajɛ ka segin o fɛnɛ ka ko jateminɛ aya min ye don tɛmɛnenw na a kun ye fɛn minnu fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna k'a bɛna lajɛ ka kɔgɔbolo wuli Mexique jamana ni Amérique ni ɲɔgɔn cɛ a da ma se o kɔni ma a kɔni y'a yira k'a fɔ lakanako ta fa kɔni fɛ a bɛna lajɛ u ko fɛn min ma ko cyber attack ni o ye subahana mansi nasara la kunnafoni sɔrɔ sira kura cyber attack maaw bɛ taa don ɲɔgɔn kun ka se ka ɲɔgɔn gundow dɔn ka ɲɔgɔn buruja k'a bɛna lajɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan min bɛ se ka to Amérique a kunnafoniw bɛ se ka lakana cyber attack kana se ka dankari a la ninnu ye kumabaw ye minnu ni a ye damasunya k'olu kɔni lase Amérique jamana ani diɲɛmaa ma k'a fɔ a ka tile 100 kɔnɔ don nataw la Amérique kunna kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna janvier kalo tile 20 ni a ye baara ta Amérique jamana kunna bɛɛ a y'a ko kunnafoni tɔw na walawala a ka baara kɛtaw ka Amérique jamana ye o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ye ka wale ɲumanfɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu ɲɛmada kun bɛ ka ɲɛsin a ka jabaraniw ma an bɛ a fɔ aw ye ko nin kuru selen siya ka laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnn'a ma